Fantanya terme kɔrɔ ye jumɛn? N'a fɔra dɔrɔn, an bɛɛ hakili bɛ taa cɛ ko wari tɛ mɔgɔ min kun, ko de ye fantan ye. Mais bi, ne bɛna a ɲɛfɔ a ye de telle sorte que a bɛna ye ko kɔrɔ wɛrɛ bɛ fantan na min tɛ wari ntanya dɔrɔn ye. Ni nin y'i siɲɛ fɔlɔ de ka anw ye, kana ɲina k'i abonné an na ani ka aimer ba. An bɛna kuma de ɲɛf'i ɲɛna, i tun ma deli ka ɲɛfɔli minnu ɲɔgɔn mɛn. Anw ye lakunnen fɔkɔbɛ de ye. I ni sɛnɛ, an ka kuma de ɲɛfɔ kɛnɛ kan. Bi, an bɛna terme min ɲɛf'i ɲɛna, o de ye fantanya ye, n'an b'a fɔ a ma tubabukan na ko pauvreté. Mais kuma in yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn an ka kan na? N'a fɔra, mɔgɔw hakili bɛ taa wari ntanya de la. N'a kuma fɔra, mɔgɔw bɛ taa, hakili bɛ taa kumaden min na, o ye dɔgɔ de, fɛn tɛ mɔgɔ min bolo. Tuma dɔw la, n'i ye kuma nin fɛnɛ kɔrɔ ta k'a jateminɛ, i b'a ye ko ani fantan de ka surun, fa tɛ mɔgɔ min fɛ, k'a sɔrɔ o si tɛ. Fantan, o ye fangantan de ye, fanga tɛ mɔgɔ min bolo, fanga tɛ mɔgɔ min bolo ka ko dɔ dilan walima ka ko dɔ da sa dɔ sa, ka ko dɔ tiɲɛ, o de ye fantan ye. Fanga bɛ mɔgɔ min bolo, o de ye fangama ye, puissance bɛ mɔgɔ min na. Ni mɔgɔ min ko k'a tɛ si bi tan, a tɛ si bi tan. Ni mɔgɔ min ko karisa bɛ sigi k'a lɔ bi, walima nin bɛ kɛ tan bi, o bɛ kɛ, o de ye fangama ye. O tɛ mɔgɔ min bolo, o kɔrɔ ko ale ye fangamaw bolo mɔgɔ de ye, ale ye fangantan de ye. A bɛ fɔ fangantan de fɔli tiɲɛlen ma an ka kan na ko fantan. Tuma dɔw la, a caman na, olu de ye mɔgɔ ye minnu tɛ se ka ko yɛlɛma kosɛbɛ kosɛbɛ. O de tun bɛ yen k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna. O la, fantan tɛ wari tɛ mɔgɔ min bolo dɔrɔn ye dɛ, fantan, o ye fangantan de. Yala e ye fangantan yan? Ɔ, n'a sɔrɔ e ye fangantan ye, e k'o bila commentaire la, walima n'a sɔrɔ i ye fangama ye i yɛrɛ ɲɛ la, o don kana ɲinɛ k'i abonné dɛ. Ne tagara.